Satan. Ça va. Donc, tu es ça, tu es voilà là. Ouais. Tu es le brouillard. O jere le wish. Emi ni gebila. Ni yala ni. Tu sais ça qu'on a ça. Yo la flo ko mo de na, ni ko ma sipo. Oh. Satan. Akedo le tene mo ko pare di dace. Shaka. Depuis ça. Intento ela kana ndaro. Satan ne to so Allah sace. Satan. Wallahi je yere ni. Je muso ne ma ba de. Duro mi dai. Satan. Wallahi ne mo ba de. E do le kana ta fu ba ko fela na. O kuma iba do. Ne ga wari ku do bulu ko. Ali ko ba amfani ne ma. Wallahi da ma ne ga wari an zai. Ni tinyi mo ran bulu din ba di. Avoidilla. Wallahi mais ne mo na ina ya keme le fela so so man ta kala sikini na do waso ai ga wari ke mu do la ne te ma ga rola ntai na ka de ko ke mu ne dai dai ni na do ni ga wari di mo wallahi kuma me so ma do na ga do ko ma no sabi ni mo wari ma so mo mi ne ko wari me ke ka sigi na wo do ne bolo o jinema de ga ah jene do ro ni sa aja oh war janga ta ke ube nda bo han kontra ma ko fini mo ki bi sa kuma chama yare man ne bi jure shi eche ika bode ibaro ye mo mi ika war bode ika confirmer de unta to la fina na ka confirmer de manja were ah okay oh pour am tala manja na were ne do sa ta farma fatila ne bɛ taa sɔrɔ de la bolo fɛrɛ ni munumunu t'a dɔn n'i y'a confirmer ka ku bɔ n t'a confirmer wallahi ni yi duro yi ko jara ni ne alima wallahi yi ko furu awo ti da do an fi ana so furu ni na wa se awo ke dumi jani ko wallahi ba do ke kamalin ba nuri yi wa ko ko me fe ga ni ta to de ni be fe ki furu borole wallahi ni kera parai binga watu sokona na kabugata dukuno bina sokonga wali na betara ha sada sara ya bodi sada kuma jama maniye de sada wallahi bila duin konana ni ba do fembe be duin kona mersueli mama sueli dukona ina sada ni pora somadena kanga watu sokono sada ne ba do chetata musotata au mu be dukuna wadi be ne ga warta sada ga warna bo kuma jama maniye mbora kanga watu sokono kuma jama maniye ga warna bo no wanja kuma jama di maniye wala nga war bo kanja ni se kanga war ni ba do bibi ne war ko ginen war be to kamna ga ginen to kamna mo war ni kabla sokono au na mo warta ha eso kaya nga war jaso dube be bon kana Shara. O kuma no. Na so ido no do shara. Ido ngabla ni droge faru ila sa. Warte baka woro jugo da ko so da sa. Sata en dilega dossier ne kona. Ite frani mona marakana. Nte jenni mona marakana. Ga warti nuno o discuss bena. Ibe ka ko dossier be kono. Nte jeno. No sata no warja. Wacha mama ndinde no warja. No warja ngataka. Wala. Chape. Ni dusukasi b'i la turu t'a fura ye ni musoko sɔnja b'i la suye t'a fura ye i bɛ wuli ka baara de kɛ wari bɛ mɔgɔ mun na e ma wari ka sɔrɔ ne la ko e ma wari mɛ k'o ka sɔrɔ de ka yaala la musoko sɔnja ne y'a f'i ɲɛna ko i bɛ ka muso ɲɛ n'o ɲɛ wari bɔ i bɛ ka muso in du kɔnɔna na ne ma tɔɔrɔ fɔ ne ye n ka wari ko kuma de fɔ n ka wari jan dɔrɔn kuma caman man di bilayi n'aw ma ne ka wari jan n bɛ suma duma muri n b'a fɛ taga
nana du kɔnɔ a bɛ baara kɛ ni mɔgɔ min ka wari ta o tigi bɛ sa nin ne ta de ye n bɛ t'u nɔfɛ ka na. I bɛ so o la o n'i bɛ so o la kɛ i t'i sigi ko bakɛ de bɛ muso ko kuma na walayi sɛbɛ e ma k'e ta in bɛ kɔlɔlɔ k'e bɛ n'i dagakisɛ dilan tigɛ k'e bɛ muso furu k'e b'a wari bɔ mɔgɔ kun yan n'i ye cɛ t'o kɛ n tɛ kɛ ko ye e ma musa ne sanfɛ sɔngɔ bɔ fini ka wo i sɔgɔ n'a ye ni don a kɔnɔ a kasa hali barakɛ tɛ sɔn k'o nettoyer e bɛ jɔ ko wari. Ba kuma di ka dudenw ye kuma caman balawu man di ye a fɔ i ka dudenw ɲɛna n ye mun bila n ka so kɔnɔ u ka taa bila a nɔ la ba kuma caman man di ye dɛ. O daminɛna tuma jumɛn an ka bɔ ne b'i bolo so kɔnɔ yan. Boli wa ba mun ye n ka wari de bila so kɔnɔ sɔgɔmaden na n bɔra n nana sɔn n ka wari tɛ yen han kuma caman man di n'i b'a dɔn walahi n'i m'a fɔ k'u ka u ye n ka wari mun ta k'u ka taa bila so kɔnɔ ba ne bɛ san bɛɛ jigin du in kɔnɔna n nana kakarama ye kuma caman foyi man di ye ba ne ta. Shata. Shata. Number. Oh, c'est là que nous. Bane du ngane wole saka ko landa na dora de. Basta ko shaka du no blomini zomida. Akono ko dina ka sege ba. Ne le shaka wolo. Atra saka shaka do ne. Nous avons le shaka ko la. Mo tan ku je kuma do ko. Mo mo fa ko shi. Shaka ko ina. Jado no ko shaka wa no shaka wa ta lu. Afo bol ko ma bol so no so war ko so ay shaka ko so no. Ba. Nek na la ro shaka wa ro kuma. Bi so ma le shaka tra le so kene. Ona war na ma ta na wa ma se na ka so no ta tu ko. No shaka ke ta ni mun ki joga ga war na so ko. Ana mun fo. Ha? Ana war ko kuma inda lo ta war ko kuma na ke se ni pa ni ke ya war ko kuma re te war ko kuma ni ko mo ni. Ne ma war ko ni. Ne ba war ko ni fo. Je te wul ka bi ka bara ne ma war ko ni fo. O jari kilo lo ma je kilo no fo. Ika kele makala ne ma ko tela. War ko no ke ma shi. Ona ro be da be tan no. Oro so te ka asi. Na ni shaka war ko mo ne ma fuki ga wari. Emi ki funfun la ta. Mina ka so la luanze la. Ne mo wa ta ka luanze war sa bol la ko. Kabla do nyoro fi do ko ni na. Aya. Em sa de wuro to ko te wa ni. O sa de wuro. I'm playing. Insan play. Say. Sumo wadu. Say. Se. Ay, yana shaka ne. Shaka jo. Shaka jalo ka shaka. Jolo ka sala. Oh, yeye wasi. Ay, yabi. Mune be. Oh, juma de akuye. Kama na ne ida so mo wala. Oh, ni a le ni ma so ay no. Mo se le de na. Ay, ka la bisu. E bora du me kono ka se. Est-ce que e yɛrɛ mɔgɔ ɲɛnama ye fɔlɔ? Ah, o de y'a dɛmɛ. I bɛna yirali la o. Ne fɛ i ni teriw i ni somɔgɔ dɔ bɛ na. E b'i pan kalaki ka n'i jɔ ne la ko sape k'a bɛ taa. Ni sape min y'a yir'i la ko mara t'u ka du kɔnɔ, mara b'an ka du kɔnɔ. Ni e ma mara, Saka ma mara, mara b'an ka du kɔnɔ. I kun n'a kala tɛ kɛ. Ne ko e yɛrɛ t'a la jumɛn? Yala. Ne ba. Kala na ne ni ta ne ya ne. Saka yɛrɛ de ko ne ka na yan. I kun n'a kala tɛ kɛ.
bali ba bronze shanda Claro. Então, a mão chegada de alfaia. E você chega de alfa com a paia com a mulher. A sabra nunca work com a água da mulher, nunca work com a mãe. Work do, eu tá falando. Dekara mo kana mulher, mo bolo, ma ka mo kana mulher, kinda ka mo bolo, nunca work com ele. Voluntar, para de do. Am to ke to ala ka nya ka da. Ko fene ka ca mɔgɔ kɛra fɛn ɲa ye ka sɔrɔ i bɛ baara min na n'a ye sini bolo don min na ka cɛ i b'a ye u bɛ fɛn caman fɔ i ma mɛ sisan dangadilama de don sa gɔdɔrɔ yɛrɛ kɔni o ye ne cɛ yɛrɛ kɛra i n'a fɔ ɲinɛ jakuma. Asa i bɛ to ka 200 ni 100 d'a ma i b'a dɔn cɛkɔrɔba ninnu ka kow ka ca. Ne b'o bɔ min hali tuma dɔ la an ka cɛ ne bɛ entraînement kɛ ni samara min tuma dɔ wari tɛ sɔrɔ ne kun. Bon, ni ko wa gɔdɔrɔ n'a ja o ka ca ma nɔgɔ ni gɔdɔrɔ yɛrɛ ne fa bɛ dimi. Ne t'a dɔn fɛn fɛn de don n'a ye ne fa bɛ dimi. Cɛ i yɛrɛ n'i mana ni woro de ca an kɔrɔmuso d'i ma cɛ a ma ɲi dɛ. E cɛ a ka di n ye ka na ni woro ye koyi mɛ e kɔrɔmuso ka ko min yɛrɛ de nka ne la munumunu olu man di ne o. N ka cɛ na ni woro ye quoi n'i nana woro ne yɛrɛ bɛ kuma fɔ. Cɛw camanba de bɛ yan an ka e yɛrɛ b'a dɔn an ka dukɔnɔ musoman ninnu bɛrɛ t'u jɛ duuru la an ka cɛ. U tɛ foyi la u bɛ an ka balo dun an ka malo yɛrɛ kɔnɔ a t'an bɔ yɛrɛ i b'a dɔn musow filɛ u bɛ ci kɛ diɲɛ kɔnɔ maa ɲɔgɔn. Cɛ hali n'i ma furu nafolo sɔrɔ a nana dɔrɔn na ni woro dɔrɔn ka cɛ ne yɛrɛ b'a ko tɔ ɲɛna o ma d'i ma mun de ko tɛ ne la cɛ. Kuma bɛɛ n'u ye bɛɛ da feere dɛ. E ti dɔrɔmɛ bɔ o ti dɔrɔmɛ bɔ e b'u fɛngɛ ta n'u nan'i sɔrɔ a ti nɔgɔya dɛ. Cɛ Burama an y'o fɔ ɲɔgɔn ne ye cɛmanin de olu ye musomanin olu kan ka taa de. E fana bɛna kɛ. Cɛ o kan ka kɛ o ka ca a to. Transfert ça va? Allo dogo. Ne cogo la. Baasi tɛ yen. Te. K'a bɛ dugu de la an ka ɲɔgɔn fɔlɔ. Cogo di? I yɛrɛ bɛ sigi dɔ de la e ka sigi. An transfert kɔfɛ de don. Ni bɛ kuma ɲɔgɔn fɛ. Denzi. Kisɛ. Musoman e ni transfert bɛ ɲɔgɔn ye. Non, Saka. Ayi ne n'a ma n t'a fɔ ɲɔgɔn ye a ma ɲɔgɔn parce que ne b'a fɔ ɲɛgɛn na ne yɛrɛ ɲɛ ma ko fɔlɔ ne bɛ a bɛ funu ka tɛmɛ ka bɔ. Ala ma dɔn ko ne mɔgɔ min ye yɛrɛ. Ne y'a passé d'a ma cogo min na. E y'a passé d'a ma wa? Awɔ. Nafolo feere a yɛrɛ b'a dɔn gabaw la. Nafolo feere dɔ minɛ se ka bɛn ni tapa ka ne ka wari minɛ. I y'a dama ko n'a ka taa n b'a bɔ a ka bɔ yɔrɔ min na n b'a fɔ f'u ye. Ne b'o bɔ wa? Bɛɛ ko a yɛrɛ taara kɛ ne fɛ quoi. I bɛɛ y'o kelen ne kɛra o digira la. A nana ka na kulo sanfɛ. Ma wari ne yɛrɛ y'a. Ne wele ne yɛrɛ ka wari ta i se ta. N y'a lada ma. Mɔgɔ min nana wari min ye fɛ k'e y'ale ka wari ta wa? N y'a lada ma. I bɛ kamalen kɛ n tɛ bulo ye n tɛ forobara foro ye mun mana foro kɛ ni o tɛ la. Ka balo bila so kɔnɔ i tɛ baara foyi kɛ i tɛ bulo la ten est ce que a bɛ ɲɛ wa? Wala ne bɛna saka gɛn o so ye. Saka nege tɛ se ka nege kan ka wari la ye. Ne da t'aw ka baro la mɛ ni kɔni ye balimaya faratɔ ye i seko ye min ye i kana wari di i kana sanu di mɛ i se ye kuma min o kɛ
balimaya ye fɛn dɔ ye n'o kɔrɔ ma fɛn min faamu dɔgɔnin kan k'o faamuya n'o dɔgɔnin yɛrɛ ma fɛn min faamu kɔrɔ kan k'o faamuya balimaya ye fɛn dɔ ye balimaya juru bɛ lawurusi de la kana balimaya fara don dɔ nin bɛɛ bi ban i y'a mɛn o n y'a mɛn i bɛ ni kisɛ dɔ bɛ n bolo tuguni ni ne ye fila inbox ne tila k'o f'i ɲɛna layi ni kisɛ in ka di cogoya min I mɛ ne yɛrɛ bɛ lafiya dɔrɔn fo ne bɛna to ma yɔrɔ la i kɛra sɛbɛn fila e ma ta o bɛɛ ne se yɛrɛ ta ka dunna bɛɛ o kɔni a k'o la yɛrɛ yɛrɛ de n'o ma a ka fura dɔw ta don min na dɔrɔn i tɛ lafiya. mɛ a b'a tu bɛɛ de kɛ sa tile o la kuma min na ne tɛ sɔn teri ka na n nɔfɛ parce que a ko ka ca yɛrɛ wa. I tɛ i ka na ni fɛn ye dɛ i yɛrɛ ye dɔ ye sa n'i nana ni e kana i ta bɔ a la n'o kɛra dɔ bɛ bɔ mɔgɔ kuma kuma la. an ka cɛ ka dugawu Non, ale ɲa. Ça va? I tɛgɛ diya yɛrɛ a ma diya n ye parce que i bilen an tɛ fan kelen na an tɛ diinɛ kelen na aw bɛ ka ko dɔ kɛ du kɔnɔ yan n tɛ jɛn n'a ye a ye n ka wari a y'a labɔ bi n bɔra ka n ka wari to so kɔnɔ n y'a sɔrɔ n ka wari n ka a dunna cɛ o cɛ n ka wari ta muso muso n ka wari ta n b'a dɔn mɔgɔ si tɛ wari ta du kɔnɔ yan ni aw tɛ a ye n ka wari labɔ n ye kala da sata ye ni wari in ma bɔ walayi n bɛ na suma burukɛbali ye a bɛ ko dɔw kan fo ka tɔgɔ sa ne bɛ se ne wari n ka wari n'a bɛ kun n ka wari bɔ i ka taa bila so kɔnɔ kuma caman ma ɲi wala n ka wari a t'a bila so kɔnɔ. Wala ka du in fatɔ ka ca bɛɛ ne la ten ne fɛ ko ba dan ye fatɔ ye ja fa fɛnɛ bɛ ka don sanga la e bɛ mɔgɔ dɔ la mugan minɛ la n bɛ ka taa sotarama da dɛ ko ne taara ka taa n ka rendez-vous la dɛ e yɛrɛ bɛ ka se yɛrɛ.